Normalement cɛw kan ka vienti de k'u muso la. Ka mun kɛ? Wa ni cɛ o cɛ ni muso ye caman sɔrɔ dɔrɔn i kan ka assurance yɛrɛ de ta. Parce que n'i ka madamu sera ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn bana don min na i kan ka assurance de wele. Ou bien hali n'u y'i yɛrɛ bugɔ don min na i bɛ assurance wele dɔrɔn assurance bɛ n'i furakɛ. Amadi, Awɔ. e ka nin lisansi fana ye mun siyansi ye tuguni? Ni moto papier b'e bolo e tɛ taa vienti ta. Mais madame fana n'i y'a furu fana papier dɔ bɛ d'i ma. O tɛ mairie papier ye wa? I bɛ t'o papier ɲini kɛ ka muso vienti ta. Vienti cogo di Amadi? O kuma muso ye moteur de ye wa? Mais moteur entretien bɛ kɛ cogo min na muso fana entretien de bɛ kɛ. Ah, ça c'est la vérité. Ou bien moto bolilaw tɛ wari dɔ di état ma o de tɛ vienti ya. Normalement cɛ o cɛ n'a sera ka muso furu a fana kan ka wari dɔ di état ma. N'i taara mairie la i tɛ wari dɔ sara n ko état ta ye wa? Ne polisiw y'i minɛ san e n'i muso mun de b'a yira an na kɛ e muso de don. F'i b'a vienti de yira. O b'a sɔrɔ i muso vienti b'i bolo. Amadi, Muso camantigi yɛrɛ kan ka muso nanitigi o kan ka carte grise yɛrɛ de ta. Amadi, ne kɔni na baro la mais ɲɛ b'a la an tɛna ɲɔgɔn faamuya. Ayi sa gɔrɔnsɛr kana na baro la kana taa baro la direct na tan tuguni na sa. Mais e ka baro ne t'a faamuya an tɛ diɲɛ kelen yɛrɛ de fɛ kuma o kuma ni dɔw bɛ kɔrɔn fɛ o b'a sɔrɔ i bɛ tile bin fɛ aw bɛ ɲɔgɔn faamuya cogo di? Ok a kaɲi tɛ dɔwɛrɛ fɔ bilen. I ɲɛnafin tun bɛ mɔgɔw la de. E fana ɲɛnafin bɛ na o de la ne nana baro k'i fɛ o. E t'i jɔ ko vienti de. Amadi yɛrɛ quoi ne ko i tɛ réfléchi wa i tɛ miiri dɔɔni dɔrɔn ka sɔrɔ ka kuma wa? E ka madame plaque ye jumɛn? I jɔ sa plaque di ma matriculation i jɔ sa BM de don wa n'a sɔrɔ B6. Donc n'i y'o y'an jateminɛ donc i b'a ye k'a fɔ min kan ka sɛbɛn yan nɔ. Amadi, i ye mun? O kuma e ka radio i ka cassette ɲimi wa? Kana jigin na n kɔnɔna de bɛ ka chauffer toro parce que ko dɔw bɛ jigin ne kɔnɔ quoi a tɛ jigin maninfin si mais n bɛna Amadi, ni sisi bɛ ka bɔ min? kɔnɔna de chauffer sa ko dɔw bɛ jigin ne kɔnɔ e yɛrɛ ka nin jateminɛ an b'a fɔ fatɔ ma ko fatɔ fa tɔ o ye tɔni de ye maa min kunkolo ma ye o ye tɔ de ye fa ye fa de ye maintenant fatɔ an b'o fɔ fatɔ ma maintenant ni muso don pourquoi an t'a fɔ ko batɔ a kan ka fɔ de batɔ a ye boli ka bɔ an ɲɛ batɔ de don i m'a ye donc fa tɔ donc an ma si ye faw de tɔ na o de kama an b'a fɔ fatɔ ma ko fatɔ a cɛman ka tila ka taa fɔ a musoman fɛnɛ ma normalement ni i dɔgɔnin de kɛra fatɔ ye ni i yɛrɛ ɲɛ bɛ fatɔ la ne b'a dɔn i ka kɔrɔ n'a ye o ye dɔgɔtɔ de ye dɔgɔtɔ tu vois mais tubabukan na pourtant u b'a fɔ ko fu n'u ko ko fu mais ni muso don u b'a fɔ ko fɔli u b'a fɔ fɔli mais an b'a fɔ ko fatɔ. Acuru darno e yɛrɛ a bɛ fɛ ka fa wuli de na pati ni jira ala ta de kan ne a bɔra yɔrɔ min na i ni sabali i b'a to ne a bɛ se ka taa yan na sinon ne ti ka foyi fa min ka kuma. Donc depuis tile fɔlɔ la e bɛna bɛn. A kaɲi ja o de la jeliba ni kalanden ni kozi ni batuma ninnu bɛ tun na e bɛ k'u bɛɛ kɛ fatɔ ye.